bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman bi ye tɛnɛ janvier kalo tile 23 san 2023 ni ye an ka donkibaru waati sele bi donkibaru kɔnɔna la ka bɛn ni Mali finitigilakaw olu ka san 72nan ɲɛnajɛ hukumu yɛrɛ kɔnɔna ye Yeli Vision ale ni Korofina mairie olu ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ka kɛ dolanciba ye min n'a kɛra Mali Angers la Jelibugu la. Ayiwa an bɛna an da don o fɛnɛ la an ka walawalali kɔnɔna la ka far'o kan ka to balontan hukumu yɛrɛ kɔnɔna la halisa jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement Ambiko ale ni a ma ɲɛma Fatumata Batuluɲani wa olu kɔni ye dolanciba labɛn ni o kɛra halisa ka bɛn ni Mali finitigilakaw olu ka min ye san 72 o ɲɛnajɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye wa a kɛra yaasa bɛn ni keleya o bɛ se ka don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a kɛra Moribabugu la a ɲɛmɔgɔya kun talen bɛ ka di min ye mouvement Ambiko ani a ma ɲɛma ma dolanci min n'a kɛra mairie ale ni Mali finitigilakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna da don la ka walawalali kɔnɔna la. Ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'olu ye walawalali kɔnɔna la. Ina komi an y'a fɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Mali finitigilakaw olu ka san 72 o ɲaɲari o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Korofina yan nɔ ni olu ka mairie-ba min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko commune 1 mairie fo ka taa se teleso min n'o ye anw yɛrɛ fɛ yen Yeli Vision olu kɔni ye faraɲɔgɔnkanba kɛ ka kɛ dolanciba ye dolanci min n'a kɛra Mali Angers la Jelibugu yɛrɛ kɔni terrain na a kun ye mun ye badenya sidiya ani sigiɲɔgɔnya min ni o bɛ nin baarakɛda filaw ni ɲɔgɔn cɛ wa o kolo bɛ se ka don togoya min na ani faraɲɔgɔnkan n'o ye ka se commune kɔnɔna la fo ka taa se Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na hakilina ninnu taara ka bila o kɔnɔna la nka k'a bɛɛ lajɛlen dalakuru o de kɛra Mali finitigilakaw olu ka san 62 o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la wa ni dolanci yɛrɛ kɔni fɛnɛ labɛnna maaba caman kun bɛ kɛnɛ kan i na komi an y'a fɔ cogoya min na ka kɛ dolancila kɔrɔw ye Mali équipe nationale la ayiwa fo ka taa se min ye maire fo ka taa se ayiwa ale ni CNT yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wasabulon finitigilaka minnu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman dɔw yira kɛnɛ kan yaasa ka se ka u ka nisɔndiya yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira nka kɛnɛ in kan an sɔnna ka monsieur le maire ka kuma ale yɛrɛ kɔni fɛ a fɛnɛ ye an ka ɲiningalikɛlaw olu ka ɲininkali ninnu jaabi an bɛ jɛ an b'a lamɛn Sidiki Ture ale ka micro la. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn an nisɔndiyalen don hakili la mɔgɔ ma ci mɔgɔ ma gagné commune de gagné na yani n ka don kɔrɔfɔli la n ka foli bɛ minnu ye nin hakili ɲumanya sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ ka balon tan n'i ko k'an ka jɛ ka balon tan i ko k'an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɛ aw minnu ye Yelen TV ye an b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ye cɛsiri min kɛ a ye ŋaniya ɲumanya min ta ka ɲɛsin mairie ma k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka tulonkɛ kɛ hakila o de ye adamadenya taabolo ye balontan ni hakila depuis 16h aw y'a ye an bɛɛ de y'a ye aw kɔni ye anw ci 4 buts à 2 mais mɔgɔ ma gagné mɔgɔ ma perdu commune de gagné na o bɛ mun yira u b'a fɔ an bɛɛ de kelen mairie mɔgɔw o télévision mɔgɔw o Yelen TV mɔgɔw o an bɛɛ de kelen k'a ɲini aw fɛ nin kana kɛ a laban ye nin kana kɛ a fɔlɔ ye sanga ni wagati bɛɛ an ka ɲɔgɔn dalajɛ an ka ɲɛnajɛ kɛ an ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma balontan sira kan en même temps kunnafoni o kunnafoni min bɛ se ka commune yiriwa min bɛ se ka commune bɔ nɔgɔ la an ka jɛ an ka kɛ tulonkɛ ye an ka commune baara. Monsieur le maire ka kuma tɛmɛlen kɔfɛ Korotum Kulibali ale fɛnɛ ye conseiller ye mairie ale fɛnɛ sɔnna wa ka sɔrɔ ka dakuru ɲɛ 2 ani wele daka min b'a fɛ nisɔndiya ka se ka olu fɛnɛ ko o lase halisa Sidiki Ture ale ka caméra la an bɛ jɛ an b'o lajɛ. Ne tɔgɔ ye Korotum Tarawele ye conseiller ye mairie la commune 1 na yan nɔ vraiment wula in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ nin ye ko duman de ye quoi nin bɛ bɛn yira nin bɛ keleya yira k'a fɔ ko Yeli Vision ni mairie ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka balontan kɛ an ka armée nationale ka anniversaire hukumu kɔnɔna na o ye ko dumanba de ye a b'a yira k'a fɔ balontan a bɛ na ni kalali ye an dun mago bɛ kalali de la Mali kɔnɔ bi ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ commune 1 na yan nɔ vraiment Yeli Vision ani mairie u filɛ ka ɲɛtaga de sira yira mɔgɔ tɔw la ne kɔni fɛ an bɛ se ka nin continuer a bɛ se ka kɛ kudayi ye cogo min na a bɛ na ni kelenya ye a bɛ na ni bɛn a bɛ na ni sabati ye an b'a tɔw de wele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sɔni sɔn an ka to ka fara ɲɔgɔn kan ka to ka ni événement nasuguya kɛ a bɛ wusaya kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ye kɛnɛya taamasiyɛn ye
mɔgɔ mɔgɔ n'a bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ i b'a ye a b'a ka kɛnɛya sinsin kosɛbɛ a bɛ kɛnɛya sabati vraiment. Honorable Dina Dolo wasabulon bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ale yira kɛnɛ kan colonel major do min ye ka se k'a ka nisɔnjɔ k'olu yira wa ka se ka a ɲɛ don nin tolonba min n'a bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka san 72 hukumu kɔnɔna la o kama ale fɛnɛ sɔnna ka ye kari don janvier kalo tile 22 san 2023 nin kɛnɛ kelen kan nka a ma taa fiyewu fɔ a ka nisɔndiya ale ni a ka weleweleda ani laɲini minnu ayiwa ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛn ni nin hakilina ninnu ye wa ka se ka olu fɛnɛ yira halisa Siriki Touré ale ka micro la an bɛ jɛ an bɛ honorable Dina Dolo colonel major k'ale lamɛn Siriki ka micro la. Ok, merci beaucoup n b'aw fo ne yera nin kɛnɛ kan min ye dolanta ye mairie ani Yeli Vision voilà olu de ye nin organiser donc a diyara an ye vraiment a bɛnna ma parce que 20 janvier ye maliden bɛɛ ta de ye c'est vrai c'est armée ka fête don mais bon malien den bɛɛ de ta don parce que an bɛɛ de kɛra armée ye sisan donc an bɛɛ de b'an ka armée kɔ n'olu ka fête bɛ o ye Mali bɛɛ ka fête de ye armée y'a yɛrɛ sɔrɔ bibi in na armée bɛ baara min kɛ bi a dɔnna bɛɛ b'a dɔn donc an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc ni mairie ni Eli Vision farala ɲɔgɔn kan ka na dolantan kɛ ka population ɲɛnajɛ k'a yira ko u ni u ka faamaw bɛ ɲɔgɔn bolo vraiment o diyara an ye kosɛbɛ u bɛ bɛn yira u bɛ kelenya yira parce que ballontan yɛrɛ ye kafoɲɔgɔnna de ye ballontan ye bɛn de ye ballontan bɛ hɛrɛ de fɔ donc vraiment an ka laɲini ye o de u hakili taara armée malienne na u hakili tora an faamaw la donc a diyara an ye a bɛnna ma an b'u fo ala ka san wɛrɛ ta yira an na ala ka 20 janvier caman yira an bɛɛ kelen kelen na a ka kɛ hɛrɛ ni baden a ka kɛ kelenya kɔnɔ Mali kɔnɔ a ka kɛ ka sɔrɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya an b'a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an sigira an banbana an ba sigira a kɔnɔ an bɛ bɛɛ kelen kelen fo k'aw bɛɛ kelen kelen fo a ka initiative la merci beaucoup. Alisa an bɛ to min ye dolanci hukumu kɔnɔna la nka zena an bɛ taa min ye Moribabugu kɔnɔna la jɛkulu min bɛ nin nɔ ni ale bɛ wele mouvement Ambiko ale ni a ma ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani ayiwa olu yɛrɛ kɔni sɔnna ka se ka tolon belebele ka a kɔkɔrɔma don tolon min n'a kɛra Moribabugu mairie ale ni Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nin fɛnɛ kɛra ka bɛn ni karido ye janvier kalo tile 22 san 2022 23 nin kɛnɛ in kan maaba caman kun bɛ nin nɔ ka taa se mouvement Ambiko ale ma ɲɛmaba yɛrɛ n'o ye Fatumata Batuli Ɲani fo ka taa se a tɔnden caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o ma to kɔ mairie kɔnɔna la ale baarakɛlaw fo ka taa se min ye Mali finitigilakaw ayiwa olu ka maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in kan o ka bɔ a la min ye Moribabugukaw ye ani a dafɛ dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen olu yɛrɛ kɔni yira nin kɛnɛ in kan yaasa ka tolon in ka kɛ tolon dumanba ye an y'a fɔ kulonkɛ in kɔni a ɲɛmɔgɔya min ye ka o minɛra Fatumata Batuli Ɲani ale ni a ka mouvement min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Ambiko ka se ka nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya kɔni minɛ a kɛra bonya dan ye ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka nisɔndiya ale n'i ka karama ka se ka olu yɛrɛ kɔni yira nin kɛnɛ kelen kan. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina olu ka finitigilakaw minnu bɛ nin nɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛra waati tɛmɛlen na musolaka minnu n'o kun minɛlen bɛ banbaciw fɛ n'a bɛ taa se musolaka 60 ɲɔgɔnna si ma ka bɛn ni janvier kalo tile 12 ka taa bila tile 13 san 2023 ni a kɛra arabinda ayiwa o baara min kɔni kɛra banbaciw fɛ Burkina finitigilakaw olu ma sigi u ma sunɔgɔ olu ye wulikajɔ fanga de kɔni bonya o wulikajɔ fanga de kɔni bonyalen o de kɛra sababu ye ka se ka ni musolaka ninnu olu ka se ka u taraki ka bɔ banbaciw yɛrɛ kɔni bolo la cogoya min na nka o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Burkina jamana ɲɛmɔgɔ olu ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ laseli min bɛ kalo kelen k'a di Faransi finitigilaka minnu bɔ olu ka dugukolo sanfɛ yaasa u bɛ se k'u ka koso n'u ka kasaw ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kuru cogoya min na. Alisa an bɛ taa Senegal min bɛ tali kɛ bi Senegalikaw olu kɔni ye wulikajɔba kɛ u ka duguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye Dakar ye dugu min kɔnɔna la wulikajɔ min n'a a laɲini ye wa min ye kalafili baara minnu bɛ sen na ni olu kan ka na don n'a nataw la wa ka se ka u ka dusumakasi k'a yira min y'u ka jamana ɲɛmaa la ani dɛmɛ min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don ka ɲɛsin maa min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Ousmane Sonko n'ale yɛrɛ fɛnɛ ye cɛbɔ ye ka taa kalafili nata ninnu na a bɔli a kun kɛra u ye dusumakasi bɛ yira fan dɔ la ani ka se ka nisɔndiyaw dɛmɛw ka se ka olu yɛrɛ fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin Ousmane Sonko ma Senegalikaw u ye nin bɔliba in bɛɛ kɛ nka kunnafoniw b'a yira k'a fɔ hali kurantigiw olu yɛrɛ kɔni yira la o min kɛra telefɔni kelen-kelen fɛn fɛn kun bɛ o kɛra min ye kuran yelen ye wa yaasa baara ninnu tɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogoya min na.
Ameto farafina alisa Guinée Conakry kɛrɛnkɛrɛnnenya Seru Dalen Jalo ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn lajɛ bala min n'a kɛra Morovia wa ni kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ale ko olu ka baara ye jumɛn ka se ka Guinée bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara yɛrɛ fɛnɛ kɛ baara min ni a nafa yɛrɛ bɛ se Guinée jamana yɛrɛ kɔni ma wa ale ko anw yɛrɛ kɔni bɛ waati min na olu sirannen tɛ kalafiliw yɛrɛ kɔni ɲɛ nka olu tɛ jɛn n'a ye bilen maa si kana olu ka jamana kan ka janfa ni namara ka se ka ta ko o don olu ka baaraw la min bɛ kɛ gɛlɛyaba ye nka ko ka weleda min ye Guinéendenw ye olu yɛrɛ kɔni ka se ka to yen wa ka taa maa min ka d'u ye a ka k'u ka jamana ɲɛmaa ye k'u tɛgɛ jɔ o la k'u sugandi yaasa jamana mara bɛ se ka sigi o yɛrɛ kɔni ma cogoya min na o y'olu ka fɛla ye a ye nin fɔ ka to Morovia a kun bɛ ɲɔgɔn dalajɛba min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan yen nɔ ne fana bɛ dansigi an ka bi n'o ye kunnafoniw na an b'a fɔ tuguɲɔgɔnko min n'a b'o kɛla ni anw ye ayiwa k'o jidi ka diya ninnu fana cari ka se ka diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ